don aw ni ne garisɛgɛ la ka sɔrɔ an ma foyi foyi d'a ma, ka sɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw yɛrɛ ma, ka fɔ ɲɛna k'aw bisimila Mali Actu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni hukumu kɔnɔ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juin kalo tile 16 kɔnɔna la, fɛn min y'an ka finitigi tununnen dɔw ye, olu kɔni yera. Kunnafoni tɛmɛnenw na, an kun y'aw ladɔnniya k'a fɔ juin kalo tile 14 kɔnɔna la, fɛn min y'an ka finitigiw ye, jatigɛwale tabaga dɔw kɔni kun ye jan da u ɲɛ Jabali. O sababu la, a yirala k'a fɔ fɛn min ye finitigi 24 ye, k'olu ni tora nin ko in na, ko wa finitigi 30 ni kɔ kɔni kun tununnen bɛ. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, an nisɔndiyalen b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min y'an ka finitigiw ka pankuru bolilaw ye, n'o ye aviation mɔgɔw ye, a yirala k'a fɔ olu ka jija sababu la, fɛn min ye finitigi ninnu caman ye, k'olu kɔni yera. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, ko finitigi saba, olu de kɔni tununnen don nin wagati in na, ko wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ halisa walasa olu fana bɛ se ka ye cogo min na. Kunnafoni wɛrɛ min mana bɔ o kɔfɛ, o bɛ lase aw ma wagati nataw la. Halisa Jabali binkanni wale hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ walasa ka se k'a tasibila kɛ finitigiw ye minnu kɔni ni tora nin ko in na, ko bi juin kalo tile 17, fɛn min ye deuil national ye, k'o bɛ daminɛ Mali bɛɛ. Deuil national yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye, k'a bɛna tali kɛ tile 3 tasibila de la ka taga finitigiw ma minnu ni tora Jabali binkanni wale la, ani finitigi tɔw bɛɛ lajɛlen minnu kɔni ni tora binkanni wale wɛrɛw la. Wa a bɛ tali kɛ bi arabadon juin kalo tile 17 ni ka taa bila jumadon juin kalo tile 19 na, k'o tile 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa, fɛn min y'an ka jamana jɔnjɔn ye, n'o ye drapeau ye, k'o kɔni ɲɔngirilen bɛna to walasa ka se k'a tasibila kɛ finitigi ninnu ye. O kama, an bɛ dugawu kɛ finitigi fɛn fɛn ni tora binkanni wale la, ani jamana kɔnɔden yɛrɛ fɛn fɛn kɔni ni bɔra Maliko la, Ala ka barabara dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an bɛ taa Koro. A yirala k'a fɔ juin kalo tile 16 kɔnɔna la, fɛn min ye kameleni 3 ye, olu ni tora binkanni wale dɔ la yen nɔ. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ ko la, olu y'a yira k'a fɔ tarata don juin kalo tile 16 kɔnɔna la, Madugu, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Matewu, n'o bɛɛ kɔni bɛ Koro mara de la, ko kameleni 3, olu de kɔni bɔr'u ka dugu la ni ka taa binɲini na. U tora binɲini de kɔni na, k'u ni kojugukɛla dɔw kɔni nana bɛn dugu bɔda la, n'a yirala k'a fɔ marifa tun b'olu bolo, ko wa u tun bɛ moto fana la. Kojugukɛla ninnu ye marifa ci kameleni ninnu na, n'o kɛra sababu ye n'a yirala k'a fɔ kameleni 3, olu ni tora a la, ko wa fɛn min ye kameleni tɔw ye, olu fana kɔni bolila ka taa dugu kɔnɔna la. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, kojugukɛla ninnu ye nin wale in kɛ kun min na, o ma se ka dɔn fɔlɔ, nka a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'u nɔ minɛ u ka kɛta la. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la, hali bi an bɛ taa Sevare. A yirala k'a fɔ juin kalo tile 16 kɔnɔna la, an ka finitigiw y'u bolo da mɔgɔ kelen kan yen nɔ, n'u sigalen don a la k'a fɔ k'o ye jatigɛwale tabaga dɔ ye. Ni kibaruya in lasera ma an ka finitigiw ka kunnafoni soba fɛ kunun, u y'a yira k'a fɔ tarata don juin kalo tile 16 kɔnɔna la, an ka finitigiw y'u bolo da mɔgɔ kelen kan, n'u sigalen don a la k'a fɔ k'o ye jatigɛwale tabaga ye. A yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛna nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati, ko Sevare rond point de yɔrɔ la, ko wa a minɛna ka sɔrɔ a bɛ ka telefɔni de kɛ k'an ka finitigiw kɔni ja ta. O wale in de kama, an ka finitigiw kɔni ye nin mɔgɔ kofɔlen minɛ a n'a ka telefɔni bɛɛ lajɛlen ni k'a lase mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn ni jatigɛwale tabaga don walima n'o tɛ. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaru ye. A yirala k'a fɔ juin kalo tile 16 kɔnɔna la, fɛn min ye mɔgɔ 25 ye, coronavirus bana yer'olu de la Mali la. Ni kibaruya in lasera ma sɛbɛn dɔ kɔnɔna la mun bilala Mali kɛnɛya minisiriso fɛ kunun. O sɛbɛn kɔnɔ, a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 25 ye, coronavirus bana yer'olu la, ko mɔgɔ 20, olu kɛnɛyara, wa ko mɔgɔ 2, olu kɔni ni tora ni bana in na. Bana yelen filɛ nin ye mɔgɔ kura minnu na sa, k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Mopti ale ni Bamako ma. Ni mɔgɔ 25 mana fara Mali coronavirus tɔ tɔw kan, k'o ye coronavirus tɔ kɛlen ye mɔgɔ 1885 ye. Olu la, ko fɛn min ye mɔgɔ 1145 ye, olu kɛnɛyara, ko wa mɔgɔ 100 ani kɔ, olu de kɔni ni tora nin ko in na. O kama, an ka minisiri min sigilen don kɛnɛya sabatili kama, a y'a yira k'a fɔ hali bi, fɛn min ye saniya walew matarafali ye ani yɛrɛ kɔlɔsi, ko ɲininen don an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ. Faamuyaliko ɲuman ko bɛ kunnafoni sanfɛ. An balimaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka bɛn bi ma arabadon juin kalo tile 17, o de tun ye nin. An bɛ dugawu kɛ fɛn min y'an ka jamana ye, n'o ye ba Maliba ye, Ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna la halisa. Aw ni ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.